Monsieur Touré, i ni ce, i y'an bisimila i ka bureau kɔnɔ, merci beaucoup. An y'a mɛn ko Lafiyabugu denmisɛnnin kun bɔra, u ye siraw tigɛ. A yirala k'a fɔ ko sura u ni polisi dɔw de kun karila ɲɔgɔn na. Finalement, denmisɛn kelen sara. Donc an ko k'an bɛ wuli ka se yɛrɛ ma pour k'i ɲininka a ko kɛra cogo min na. I bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye, s'il vous plaît? Enfin, brièvement, n bɛ min dɔn a la quoi. C'est-à-dire que patrouille de tun bɛ sen na, une patrouille de la brigade anticriminalité, olu mɔgɔ u ka mobili kelen tun bɛ patrouille la. Je crois que o de ye mobili dɔw signalé, un véhicule de marque Toyota Corolla identifié le ko CH 6448, je crois. 6448, c'est ça. Donc ko k'a jɔ quoi. Un véhicule suspect qui a été signalé par le, mais malheureusement a tigi ma sɔn ka jɔ. Donc a tigi ma sɔn ka jɔ min kɛ, polisiw fana y'a gɛn quoi. Donc u y'u to o gɛnni in de la, malheureusement u nana se mototigi fila ma. Donc mobilitigi in ye o mobilitigi ninnu furan k'u bɔ ka bin. Toyota tigi min tun bɛ ka min y'i ban ka jɔ polisiw ka weleli fɛn, a y'u furan k'u bɔ ka bin, mɔgɔ saba ɲɔgɔnna joginna. Je crois kelen woro karila, kelen sen karila, ou bien kelen bolo de karila. Donc o bɛɛ kɛra sura. Voilà, ka kelen woro kari ka apparemment musoman dɔw tun bɛ moto kelen kan, o projetera ka bin mobili pare-brise kan, je crois ko k'a a kɔ banana, un truc comme ça. Bon, malheureusement o ko kɛra juste grin dɔ de kɛrɛfɛ quoi, Lafiyabugu kɔnɔna na ye, juste grin dɔ kɛrɛfɛ yen. Donc o grin na, denmisɛnnin ninnu de wulila sisan k'u gɛrɛ accidenté ninnu na k'a lajɛ. Il se trouve que je crois grenade ninnu dɔ la kelen dɔɔni tun bɛ accidenté ninnu na. Donc a ko ye tension ta tout de suite. Donc olu fana ye mobili ninnu bloqué ko mobiliw tɛ tɛmɛ, surtout polisi mobili, ko polisi mobili tɛ évoluer ka kalo bila ɲɛ ma, ko fo cinquième arrondissement polisiw ka na constat kɛ après tout ça là quoi. Donc o ye polisiw encerclé. Je crois polisi damadɔni tun bɛ mobili kɔnɔ, polisi duuru, fila tun bɛ ɲɛfɛ, saba bɛ kɔfɛ. Bon, donc effectivement cinquième mɔgɔw nana constat la. Entre temps polisiw ninnu yɛrɛ y'u ka calme garder. Brigade anticriminalité mɔgɔw ninnu, u ye sapeur pompier wele ka na blessé ninnu évacuer ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la. Ensuite, comme jama bɛ ka caya, je crois que agent ye renfort dɔ wele, u ka base wele, o ye renfort dɔ ci. Donc mobili wɛrɛ ci ka na. Mobili wɛrɛ nalen sisan, malheureusement tension yɛrɛ la o kɔnɔna la, kisɛciw nana bɔ a la. O kisɛci ninnu na, denmisɛnnin kelen tanyana malheureusement, kisɛ y'o sɔrɔ, o sara. Dɔw fana kisɛ ye dɔw sɔrɔ, mɔgɔ wolonfila ɲɔgɔnna joginna et tout ça. Donc à la suite de ça, a mankan a ko kɛra birisa ɲagami ye quoi. Bon, donc siratigɛw nana k'a la ani pneu jeni ni fɛnw et tout quoi. Mɔgɔw y'u ka, denmisɛnninw bɔra k'u ka mécontentement yira et tout ça quoi. Mais les il y avait tout de suite une hiérarchie de la gendarmerie, de la police qui a débarqué sur les lieux pour calmer un peu les jeunes, quoi. Donc le commissaire en charge du 5e arrondissement et puis le directeur régional de la police du district, nous nana comment denmisɛnninw ye ka essayer ka fɛnw calmer et tout ça quoi. Ce qui a fait d'ailleurs que, et il faut reconnaître que parmi les jeunes même, il y avait certains de leurs leaders minnu y'u ban polisi denmisɛnnin tɔw ka mobili ninnu jeni quoi, ka mobili, polisi mobili jeni ani ka taa aller s'en prendre au commissariat, ka fɔ parce que dɔw tun ko k'an ka taa commissariat jeni, an ka taa an ka mobili jeni. Mais parmi les jeunes même, certains se sont imposés en disant non, an ka impôt de don, an tɛ sɔn o ka kɛ. Voilà. Donc c'est un peu o nana ni fɛn ninnu ni tension ba ni fɛn ninnu. Mais min fatula sisan, ale tun bɛ mobili kɔnɔ de ka taa wa, ou bien ale fana tun sigilen bɛ grin na de? A tun bɛ grin la. A tun bɛ grin na. C'était un soudeur. Ah, ale tun bɛ soudeur la, a sigilen bɛ grin na. Grenadin dɔ de don quoi. D'accord. An y'a mɛn ko denmisɛnninw yɛrɛ sera i yɛrɛ ma tribunal kɔnɔ, k'aw kumana, k'u ko k'u bɛ sira labila. Denmisɛnninw nana n'u ka, u nana ni douille ninnu de ka di yan. Douille ninnu. Je crois que ne ko k'u ka taa di polisiw ma, mais u ko k'u dɔlen tɛ polisiw la, k'u bɛn'u di yan. Donc effectivement ne ye douille ninnu minɛ u la. Bon, maintenant, ensuite, à la suite de ça, ne kumana n'u ye, effectivement an ye ɲɔgɔn faamuya. Ils m'ont promis que n'u bɔra yan dɔrɔn, u bɛ taa barricade ninnu bɛɛ wuli ka bɔ yen. Voilà, k'u bɛ taa bɛɛ wuli ka bɔ yen. Et puis ko mankan tɛ kɛ, ils vont rester derrière la justice et attendre parce que entre-temps, la hiérarchie policière a pris quand même des dispositions. Ce matin, on a échangé, le directeur général de la police, l'inspecteur en chef de la police, le directeur régional, tout le monde, toute la hiérarchie policière presque. Et voilà, je crois que les mesures sont en cours. Déjà, il y a eu des billets du coup qui ont été pris pour les, pour Pour tous ceux qui faisaient partie de la patrouille hier soir, donc u bɛɛ datugulen bɛ, hein, déjà. Et ensuite, les enquêtes vont relever qui a fait quoi, donc pour situer les différentes responsabilités. Hein. Ce qui est sûr, c'est que s'il y a eu bavure policière, hein, on le saura, des responsabilités seront situées et les sanctions idéales seront prises. Justice sera rendue, ça c'est sûr et certain. À coup sûr, justice sera rendue. Voilà. Mais de prime abord, on ne peut pas dire ce qui s'est passé réellement, quoi. Jeune ninnu tun bɛ yen nɔ, jeune ninnu tun bɛ yen, olu bɛ lamɛn. Grenade fɛn fɛn tun bɛ yen, u bɛɛ tun bɛ lamɛn. Fɛn fɛn fana nana bɛn n'a ko ye, ni minnu bɛ se ka lamɛn, minnu bɛ se kuma ɲɛnama bɛ se ka bɔ minnu da ka faamuya, kuma faamuyata bɛ se ka sɔrɔ minnu da ka faamuya, u bɛɛ bɛ lamɛn. Ensuite, polisiw fana na lamɛn, sapeur pompier fana tun, parce que il semblerait que sapeur pompier muso dɔw tun bɛ yen, o kelen ka denmisɛnnin binnen ye kisɛ kisɛ kelen k'a sɔrɔ a bɔra ka bin, tout ça la, a bɛ joli la. Je crois que o muso in y'a ye k'a kasira, quoi. Donc a ma se k'a yɛrɛ retenir bilen, a tora kasi bolo ye, tout ça la, finalement a ma se ka baara yɛrɛ. Donc olu bɛɛ ye élément de témoignage an bɛ se ka minnu sɔrɔ ka lamɛn, olu bɛɛ na se k'a dɔn min kɛra exactement, quoi. Voilà. D'accord. I bɛ se ka mun de fɔ pour ka kuma kun cɛ? I bɛ se ka min fɔ, o ye denmisɛnninw ka sabali, hein, denmisɛnninw ka sabali. Et puis il y a un truc quand même qui m'a quelque peu choqué, quoi. C'est-à-dire que sɔgɔmada in na, n ye vidéo dɔ lajɛ, u bɛ faniba na, u bɛ hali commissaire, mais c'est pas possible, ça. C'est vrai, mɔgɔw dusukun kamikaminen don et tout ça là, mais i bɛ taa i da fa, i tɛ se ka kuma ni i da fa walabaw ni fɛnw na, banni ni fɛnw, o de ye cɛkisɛya ye. C'est pas ça, hein, c'est pas ça. C'est ce que j'ai dit aux jeunes qui sont venus ici. J'ai dit: mais moi, je suis d'accord que min kɛra a ma bɛn, o ye tiɲɛ ye, nka faniba ni fana o kun o kun, finalement mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲugun hali aw ka vidéo lajɛli yɛrɛ la, aw ka fani banni kama. On peut même pas écouter ce qu'ils sont en train de dire parce que u bɛ banni na, u tɛ se ka deux mots fɔ. Mais non, c'est quoi ça, hein? Et j'ai dit aux jeunes, peut-être qu'il b'a sɔrɔ nin yɛrɛ de ye nin ko ninnu bɛɛ provoqué. I b'a sɔrɔ polisiw nana, u polisiw kuro ni fani banni ni fɛnw, u commencera ka bilen ni fɛnw kɛ, finalement mɔgɔw dusu bɔra, sitanɛ nana, nin basi nana bɔ a la. C'est bien possible, tout ça, hein. Bon, donc il faut que les jeunes comprennent quand même qu'il y aura justice. Ce qui est sûr, c'est que justice sera rendue dans cette affaire-là. Et tout le monde est dans cette optique-là. Tout le monde. Aussi bien nous au niveau de la justice, au niveau du tribunal, que au niveau de la hiérarchie policière. Ah oui. D'ailleurs, ils ont, comme je l'ai dit, fɛn fɛn tun bɛ patrouille na sɔrɔ, mun ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la, u y'a bɛɛ de frappé ni bere kelen fɔlɔ k'u bɛɛ bila, k'u bɛɛ datugu fɔlɔ. Le temps que sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ka dɔn jɔn ye min kɛ, jɔn ma min kɛ, ainsi de suite. Donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko vraiment on est totalement contre l'impunité. An tɛ impunité ko la. I ye min kɛ a ma ɲa, i ni ɲangini min ka kan, o bɛ da i kan, nka o bɛ da i kan sariyaw cadre kɔnɔna de la. A tɛ kɛ ni giribisa giribisa ni hɔhɔhɔ ni fɛnw, c'est pas ça en fait. A tɛ justice tɛ se ka rendu ten, voilà. D'accord. Ok, monsieur le procureur, i ni ce. Allez, merci bien.